Sherifla kanubagaw ni an ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ mun tɔgɔ ye sans langue de bois nazarakan na ni bɛɛ ko a ma ko musala tɛ kuma mun la an ka todunkan na ta ka segin tɛ o kuma mun na an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw ka aw bisimila aw danse an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ mun tɔgɔ ye sans langue de bois musala tɛ kuma mun na an ka bi maa welelen ale tɛ maa dogolen a fana dɔɔnin don kosɛbɛ politiki kɛnɛ kan a bɛ fanga ɲini la a ka ca ni san 20 ye sisan nɔ ale tɔgɔ de ye Dr Shogel Kokala Mayiga. Dr Shogel Kokala Mayiga an b'i fo dante foli mun na an b'i bisimila an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ mun tɔgɔ ye sans langue de bois nazarakan na an ka todunkan na an filɛ nin k'a fɔ sisan nɔ kuma kɔnɔ musala tɛ kuma mun na ta ka segin tɛ kuma mun na i bisimila. Nba yanni ka kuma daminɛ n b'a fɛ ka Sirifula TV lamɛnnaw bɛɛ fo n b'a dɔn ko sisan Sirifula TV a bɛ ka fanga sɔrɔ Mali la parce que ne ka militant caman Mali kɔnɔ u ko ne ma ni n bɛ kuma min ka di ne ka kuma Sirifula TV la o de kama o ye nisɔndiya kosɛbɛ n ka se ka temps sɔrɔ ka kuma ka n ka adressé n ka militant ka adressé maliyɛnw ka aw ka télévision la. I ni ce ni baraji i ka nin weleli jaabi la an bɛ segin k'a fɔ an ka limanaw ye k'a fɔ ko Dr Kokala Shogel Kokala Mayiga ye MPR ɲɛmaaba ye mun ye politiki tɔnba ye an ka jamana in kɔnɔ wa nka i ye cɛbɔ fana ye ka sanga kalata minnu bɛ k'u sɛnsɛn ka se yan jɛnɛ an ka don babu kɔnɔ an bɛ taa ni jaw ye sisan nɔ jaw minnu bɛ kuma i yɛrɛ kan i sɔrɔla ka baaraba minnu boloda an ka nin jamanaba in kɔnɔ maa mun b'a walawala o ye Amadu Kamara ye an bɛ taa n'o ye an bɛ sɔrɔ ka segin ka don babu kɔnɔ. Shogel Kokala Mayiga n'a dugulen tɔgɔ ye Suadu Isifu Suleiman a bangera san 1958 san Mali jamana kɔnɔ a cercle min n'an b'a wele ko Tanbagu n'a bɛ Gao mara kɔnɔ politiki maa don a lakodɔnnen don kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna na ani Mali kɔkan Shogel Kokala Mayiga ye maa ye a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ jamana jɔli binaku kan o ka bon kosɛbɛ ka sabu kɛ a bɔra maa minnu na olu ye tɔgɔbaw sɔrɔ Mali kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni u ka baaraw an'u ka cɛsiriw n'u ka wulikajɔ ye a kɛra cɛbɔ ye kalafili min bolodara an ka jamana kɔnɔ san 2002 waatiw a ye jɔyɔrɔ 7nan sɔrɔ maa 24 ni ɲɔgɔn cɛ min b'a jira k'a fɔ ko maaba don an ka jamana kɔnɔna na politiki binakun kan maa faamuyalen don a ye kalanbaw kɛ minnu kɛra sababu ye a k'i ɲɛsin jamana baarali ma wagati min ni wele bilala ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a kana jamana baara ladiriya ani kileniya cɛsiri ani wulikajɔ olu y'a taabolo dɔ ye ka ɲɛsin jamana ma faso kanu jamana ka ɲɛta siniɲɛsigi sabatili ko ɲuman jamana kɔnɔdenw bolo olu ye waleya ye a kɛlen don ka minnu matarafa kosɛbɛ sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiyara kɔsadani na a ka parti ka sigilibako 2nan na n'o ye deuxième congrès muso ani denmisɛnninw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a ka baaraw kɔnɔna na denmisɛnw ka baarako ani musow dɛmɛni olu ye waleya ye a kɛlen don ka i wakili don fɛn minnu na Shogel Kokala Mayiga ye mɔgɔ ye Mali kɔnɔ bi maa dogolen tɛ o yɛrɛ kɛra sababu ye kalafili minnu bolodalen don an ka jamana kɔnɔ juwe kalo tile 29 a k'i kanbɔ jamana kuntigiya kalafili nɔfɛ maa kalannen don doctorat b'a bolo wa ingénieur don hatɛ ayiwa an bɔra ka nunu ja ninnu ye sisan nɔ Dr Shogel Kokala Mayiga mun b'a jɛsa i bɛ kan minnu fɔ an ka nin jamana in kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i ye Mayiga ye ayiwa kɔrɔbɔrɔkan fɔli o kɛlen bɛ i ma wajibi ye kan wɛrɛw jumɛn bɛ yen nɔ i bɛ minnu fɔ ka fara an ka tubabukan kan. N bɛ bamanankan fɔ n bɛ tubabukan fɔ n bɛ mo damadamaw fɔ fulakan na n bɛ n jɔ o la fɔlɔ ne yɛrɛ b'a fɛ n ka se ka kan 5 kan 6 ɲɔgɔn fɔ o de bɛ kɛ ni taa yɔrɔ la Mali la i tɛ interprète ni yɔrɔ si la mais sisan n bɛ n débrouiller bamanankan la ani kɔrɔbɔkan ani tubabukan ani fulakan dɔɔni. Ayiwa laɲini kun e yɛrɛ fɛ n'an kun ye babu in kɛ kɔrɔbɔrɔkan na o kun na sɔn ka fisaya kosɛbɛ. O kun bɛ fisaya ma mais comme Mali fanba bɛ bamanankan de fɔ sisan donc o de kama ne ye bamanankan de choisi ka n ka émission in k'a la. Dr Shogel Kokala Mayiga an b'a f'i ɲɛna tuguni i danse an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ wa jɛni an ka don ɲininkali kolo gɛlɛnw la an bɛ fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ i ye nɔbɔ yiriwali baaraw nasiraw fɛ i wolodugu yɛrɛ la mun ye Tabango ye région Gao région kɔnɔ barisa an y'o de ye an ka portrait in kɔnɔna la. Ne ka dugu la n sera ka min kɛ o ye vacances o vacances ne bɛ taa sɛnɛ kɛ ne ni n denw an bɛ taa an ka dugu la pour que u k'a dɔn k'u fa bɔra
village la k'u fa bɛ sɛnɛ ani bagamara de kɛ pour que u ka taa ye u kana miiri k'u fa wolola ka mɔ climatiseur kɔnɔ donc dongo do vacances o vacances ne bɛ taa so ka sɛnɛ kɛ ka bagan mara. Hatɛ o faamuyana i hakili tora mun de la i ka baarabaw senfɛ k'i to minisiriya la i bɛ ka Ibrahim Boubacar Keita ka gouvernement kɔnɔ kunnafoni kow ta sira la. N'aw hakili b'a la ka ne to minisiriya la dongo do kibariya baw min bɛ jamana fɛ min bɛ gouvernement fɛ a kun bɛ bɔ kan 6 ɲɔgɔn na. Kosɛbɛ. Bamanankan, Bobokan, Senufokan, Sarakolikan, Miyankan, Fulakan, Burdamekan ani Kɔrɔbɔrɔkan ani Bamanankan. Dongo do a bɛ bɔ parce que ne ɲɛna pour que ka jamanadenw lafaamu fo kibariya baw ka se ka fɔ u kan na o kɔni bɛɛ hakili b'a la. N tilala ka aw do Essor imprimerie kun t'u bolo u ka journal u bɛ taa a imprimer privé fɛ o imprimer kun b'u bolo ne nalen o y'a sɔrɔ imprimer in do a kunsana kabini 1983 ne y'a yɛlɛma sisan imprimer kura b'u bolo ka na ni télévision numérique terrestre ORTM la ka sariyaw dilan ka ko caman dilan tɛ se k'a bɛɛ walawala mais a bɛ papier kan a ka ca baara minnu kɛra k'an to i bɛ ka gouvernement la. Ayiwa an bɛ se k'a fɔ ko i ye kunnafoni ko sidɔnba de ye k'a dɔn k'a dɔn kala kari ne ko e yɛrɛ fɛ jamana in an ka jamana in Mali a kunnafoni ko bɛ lahala jumɛn de la bi bi na. Sisan ne ɲɛna kunnafoni ko n'i y'a lajɛ sira dɔ fɛ a bɛ sira ɲuman kan parce que sisan radio ni télévision cayara ka ne yɛrɛ to minisiriya la ne ye dɔ fara sariya kan pour que ka télévision ni radio privé surtout télévision parce que radio mena mais télévision pour que ka télévision privé ko teliya yo do faraka donc ni jatimine ke sisa télévision privé ka ca wala o de b'a ke sisa ne bɛ se ka kuma ka télé la mais sira do fɛ kunnafoni ko a tɛ sira ɲuman kan ne ɲɛna gouvernement fɛ parce que ni jatimine kɛ kibaruya ɲuman minnu bɛ se ka jamana denw hakili yɛlɛ k'u ɲɛ dayɛlɛ a tɛ fɔ a bɛ ban dɔrɔn gouvernement ka baraka président ka baraka bon ka fɛn fɛsɛfɛsɛ ou bien ka débat contradictoire kɛ politique ɲɛmɔgɔw ni dɔnniyabagaw bɛɛ kana kuma ba fɔ jamanadenw k'u ɲɛ yɛlɛ ko ka o tɛ sisan o tɛ sira sɔrɔ ne ɲɛna o ye ko min o kan ka dabila. Ayiwa o kɔrɔfɔ fana faamuyana Dr Shogel Kokala Mayiga e bɛ fanga ɲini na kabini san 2002 mun senfɛ yɛrɛ i ye jɔyɔrɔ 7nan sɔrɔ an bɛ se k'a dɔn hakilina jumɛn de ye i bila k'i kanbɔ tuguni jamana ɲɛmaa ɲini na ka sanga ni kalata minnu bɛ k'u sɛnsɛn ka na hakilina jumɛn de y'i bila fanga ɲini na. I y'a fɔ yɔrɔ caman la i y'a fɔ télé n y'a fɔ radio n bɛ segin a kan tuguni jamana bɛ situation min la bi kabini 2012 Mali y'a ka hɔrɔnya a ka danbe a bɔnna kan Mali kɛra kɔfɛ jamana de sisan an bɛ u b'a fɔ ko sous la tutelle de la communauté internationale an tɛ yɛrɛ bolo sisan o de kama n ko n bɛ fanga ɲini n'Ala y'a nɔgɔya ma ne yɛrɛ ka slogan de campagne ka Mali hɔrɔnya ka Mali danbe k'a segin a ma fo tubabu ma ka restituer au Mali son honneur sa dignité et sa souveraineté. Ne b'a fɛ k'o de segin Mali ma parce que ni jateminɛ kɛ sisan kɔrɔn fɛ kuma tɛ ka fɔ kɔrɔn fɛ pratiquement a tunna gouvernement tɛ yen hali pour que président ka taa o yɔrɔ la fo ka yamaruya ɲini rebelle fɛ kɛlɛ min bɛ centre la sisan o de ka jugu n'a bɛɛ ye dɔgɔnin ni fila bɛ ka ɲɔgɔn faga o siya kɛlɛ o ma deli ka kɛ Mali la donc n'i y'o jate n'an m'an kɔlɔsi Mali bɛ se ka tiɲɛ fiyewu donc ne ye ko min jɔ ka fanga ɲini ka ɲɛmɔgɔya ɲini Mali la ka se ka Mali jɔ pour restituer au Mali k'a ka Mali danbe segin a ma Mali hɔrɔnya ka segin a ma o de y'a kɛ ne ye n kanbɔ. O fana faamuyana ayiwa aw ka politique tɔnba in n'aw k'a ma ko MPR mouvement patriotique pour le renouveau ale bɛ se ka jate politique tɔnbaw fɛ an ka nin jamana in kɔnɔ aw tilala ka fara fanga sinamatɔnw kan ne ko sous section ni section joli bɛ aw bolo ka cari jamana fan bɛɛ walasa aw bɛ se ka sebaya sɔrɔ kalafili minnu bɛ nalen o kɔnɔna la. N'i ye Mali ta sisan région bɛɛ la cercle bɛɛ la section bɛ MPR bolo Kidal dɔrɔn de la section fila de b'a bolo a t'a ka section bɛɛ la n'o tɛ MPR ye parti national kɔfɛ fana Abidjan
Faransi ani Gabon section b'olu la donc ni bɛ jateminɛ kɛ sisan a bɛ sɔrɔ que MPR c'est l'un des grands partis élection communale tɛmɛnen ni jateminɛ kɛ MPR ye parti 4nan ye Mali la o parti ka tɛmɛ parti 200 ka Mali la bi ni élection tɛmɛna MPR kɛra parti 4nan o b'a yira k'a fɔ ko MPR ye parti ba de ayiwa fɛlɛ ni dabali jumɛn de bɛ e bolo e docteur Choguel Kokala Mayiga a bolo ka an ka jamana in ka gɛlɛyabaw kɛlɛ minnu bɛ yuruguyurugu ko fɔ minnu bɛ kɔngɔ ko fɔ minnu bɛ fantanya ko fɔ minnu bɛ den kɛrɛfɛ ko fɔ minnu bɛ lakanabaliya fana ko fɔ lakanabaliya mun ɲɔɲɛnen don an ka kɔrɔnyanfan fan o n'an ka camancɛ fan yɛrɛ kɔnɔ i da magara a la sisan nɔ fɛlɛ ni dabali jumɛn de b'i bolo n y'a fɔ ka caya candidat o candidat n'a nana fɔ maliyɛnw ye n bɛ nin kɛ n bɛ baara dɔ ma n b'aw furakɛ ka nin kɛ n'a ma lakaniko sabati o ye hakilisɔ in kɔn hadamaden a ka besoin fɔlɔfɔlɔ o ye lakana de ni lakana tɛ yen école tɛ yen ni lakana tɛ yen furakɛli tɛ yen ni lakana tɛ yen sɛnɛ tɛ yen ni lakana tɛ yen baganmara tɛ yen ni lakana tɛ yen foyi tɛ yen lakana de kan ka sabati jamana kɔnɔ o de ye président ka baara fɔlɔfɔlɔ donc o de kama ko n'ala y'a nɔgɔya man kɛra président ye ne ka temps à 80 à 90% pendant la première année ne m'a consacré ka Mali lakana ko sabati mun de ye Mali sɔrɔ n b'a fɔ n bɛ segin a kan n b'a fɔ a prévu bɛ n bolo fana Mali kɛra kɔfɛ jamana ye parce que ɲɛmɔgɔw ye jamana janfa u ye Mali l'armée janfa parce que jamana o jamana n'i ka l'armée sinsilen tɛ yen e bɛ kɛ kɔfɛ jamana ye n'i y'a jamanabɔ min tɔgɔ bɛ fɔ diɲɛ na Amérique Faransi Russie a bɛɛ Tchad Mauritanie jamana jumɛn tuguni Angleterre n'i ye jateminɛ kɛ u ka soldats u ka l'armée fanga de bɛ l'armée la l'armée tubabu b'a fɔ ko c'est la colonne vertébrale de la nation i n'a fɔ kɔkɔlɔ de n'i ye hadamaden n'i y'a kɔkɔlɔ kari c'est comme si n'i y'a faga donc ko fo l'armée ka sigi ayiwa ne ye jateminɛ kɛ parce que kɔrɔnfɛ kɛlɛ a tɛ ban mun na u bɛ président sugandi don o don président bɛ na i n'a fɔ ko docteur a bɛna banabaatɔ furakɛ k'a sɔrɔ a tɛ fura ɲɛdɔn bana min b'a la t'a dɔn donc mɔgɔw t'a dɔn mun de la kɛlɛ in don o don a bɛ wuli kidal pour que don o don o siya kelen de b'a wuli parce que bodame ninnu a bɛɛ tɛ siya kelen o mɔgɔw b'a dɔn u jɛlen don mais a bɛɛ tɛ kelen c'est comme an fɛ yan bamananw bɛ yen somonɔw bɛ yen maninkaw bɛ yen ainsi de suite siya kelen de bɛ kɛlɛ in wuli don o don a bɛ wuli kidal mun na intérêt jumɛn de bɛ kɔfɛ jumɛn de bɛ mɔgɔ sugu jumɛn de bɛ k'u dɛmɛ kɔfɛ donc o analyse de bɛ kɛ Mali la ne ye san 6 kɛ ka jateminɛ kɛ i y'a bɛɛ faamu u ye gafe dɔ sɛbɛn sisan min tɔgɔ ye les rébellions au nord du Mali des origines à nos jours rébellion bɛ kɛ Mali la cogo min na munna bana in bɛ Mali la i y'a ɲɛ dɔn sisan ne bɛ se ka furakɛ o bɛ livre in na o b'a yira o bɛ mun de yira fɔlɔfɔlɔ a fura b'e bolo a fura sisan ne kɔni y'a dɔn parce que n'i ye bana dɔn i bɛ se ka furakɛ parce que a candidat ninnu t'a ɲɛ dɔn u bɛ wuli dɔrɔn k'a fɔ k'u b'a furakɛ mais u t'a dɔn bana min bɛ Mali la ne ye san 6 kɛ ka analyse kɛ n taara livre ta ne ye livre fɔlɔfɔlɔ min kalan a sɛbɛnnen don 1898 120 k'a bɛɛ kalan min kɛra Mali kɔrɔn fɛ sisan i y'a ɲɛ dɔn bana min bɛ la donc pour que a ka furakɛ fo l'armée ka sigi fɔlɔ u l'armée kun janfara n'i ye soldats bila ka taa kɛlɛ la n'i y'a fɔ e kɛra cɛfarin ye ça veut dire kɛlɛminɛn b'i bolo e bɛ soldats 40 ou 50 bila ka taa kɛlɛ la o soldats 50 40 marifa 20 de bɛ d'u ma o marifa 20 fana ni kisɛ 30 kan ka d'u ma kisɛ 300 de bɛ d'u ma ni kɛlɛ wulila 10 minutes 10 secondes 1 minute kisɛw bɛ ban ni kisɛw banna marifa tɛ dɔ bolo aw bɛ mun de kɛ or soldats tɛ kisɛ san a tɛ marifa san a tɛ kɛlɛminɛnw ta gouvernement de b'u d'u san ni gouvernement ma san ka d'u ma a y'u bila ka taa kɛlɛ la ale dar'u faga o de kama ko l'armée u ye l'armée janfa de y'a kɛ Mali kɛra kɔfɛ jamana ye donc n'ala y'a nɔgɔya ma ne bɛ l'armée sigi a yɔrɔ la k'a sigi pewu Mali ka kɛ la première armée de la sous-région o ye kelen a filanan ni lakana sabatira
lakana kɔfɛ parce que n'a ye jateminɛ kɛ sisan n'i taara Mopti n'i taara Koro n'i taara Bankas mɔgɔ si fɛn si fo u b'a fɔ dɔn u ni ka kasi u ni ka kisi ni lakana sabatira bɛɛ nana jamana kɔnɔ i bɛ dun ka fa sabati kɔngɔ bɛ jamana min la o tɛ hɔrɔn jamana ye kɔngɔ bɛ hadamaden min la a tɛ se k'a ka hɔrɔnya sinsin donc ka dun ka fa sabati jamana kɔnɔ o de ye ne ka priorité fɔlɔ or sisan hali dun ka fa in la hakili suɲɛ caman bɛ ka kɛ sɛnɛkɛlaw ma a tɛ fɔ sisan ko 15% du budget o de bɛ sɛnɛkɛlaw ma bɛɛ b'o mɛn mais a caman ye hakili suɲɛ kuma de n b'a yira u la kɔrɔlen k'a sɔrɔ 10% de bɛ di sɛnɛkɛlaw ma n'i ye kɔri fɛrɛ n'i ye kɔri sɛnɛ i bɛ kɔri fɛrɛ kilo 150 50 ni kelen u bɛ tila ka ristourne k'i ye dɔrɔmɛ 4 donc i k'a sɔrɔ ye 55 ayiwa sisan a bɛ fɔ ko 15% de bɛ di sɛnɛkɛlaw ma mais n'i ye kɔri sɛnɛ sisan i b'a feere 50 u bɛ tila ka dɔrɔmɛ 3 segin ma ristourne donc i k'a sɔrɔ ye 53 k'a sɔrɔ kɔrɔlen e bɛ 55 de sɔrɔ donc dɔ bɔra i k'a fa o de bɛ fantanya sinsin o ye kelen a filanan kɔri bɛ e bɛ kɔri sɛnɛ i bɛ kɔri feere 50 u b'a san e bolo gouvernement b'a san e bolo 50 ka kɔri bɔ ka taa feere kɛnɛ ma 60 kɔri kolo min kan ka fili u b'a ta u bɛ tulu b'a la tulu bɛ feere aw ma litiri 120 ka tila ka safunɛ bɔ a la safunɛ in bɛ feere aw ma a bu min bɛ to yen min kan ka fili o de ye turuto de o turuto kelen bɛna feere aw ma tuguni 50 ni misiw b'i bolo min b'i ka foro sɛnɛ f'i ka taa san turu 50 k'a d'u ma donc n'i ye jateminɛ kɛ fantanya bɛ sinsin jamana kolo de la bongo dama bɛ sɔrɔ sanfɛ ale ni ɲɛmɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ kuma ɲuman fɔ a président i ni ce a gouvernement i ni ce dɔw farala sɛnɛkɛlaw u b'u tɔɔrɔ u bɛ fantanya sinsin u ka jamana la o fana ne bɛ sira ɲina la a ka ban parce que u bɛ mɔgɔw hakili suɲɛ de bɛ ka fɔ sɛnɛkɛlaw ma u man ka sɔn ma sisan e ka lajɛ sisan bɛɛ bɛ yaala la jamana kɔnɔ est ce que u b'a dɔn ko semence ma di sɛnɛkɛlaw ma hali sisan an filɛ nin semence ma d'u ma ka sɔrɔ semence kɔrɔlen a kun bɛ di mois d'avril mai la ay mɔgɔw dɔ bɛ sɔrɔ télé la don o don président i ni ce gouvernement i ni ce aw bɛ sɛnɛkɛlaw de a bɛɛ ye fu kuma de u bɛ mɔgɔw hakili suɲɛ ayiwa nin kuma sugu ninnu ye min bɛ fɔ l'armée kan ani sɛnɛkɛlaw ka ko ne kelen de candidat min bɛ se ka fɔ parce que ne y'a ɲɛdɔn ne y'a analyser k'a dɔn parce que n'i ma bana ɲini k'a ɲɛdɔn i tɛ se k'a furakɛ o abada président do ale de ye dɔgɔtɔrɔ de ale bɛ jamana furakɛ donc o de ye ne ka hakilina fo maliyɛn k'a faamu différence min bɛ ne ni candidat tɔw cɛ cɛ bɔ 24 ninnu bɛɛ la e de ye maa ye an bɛ se k'an jigi d'a kan k'a fɔ ko a fura bɛ e bolo parce que ne y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o faamuyana kosɛbɛ docteur Choguel Kokala Mayiga e miirina ta ye mun de ye Alger bɛnkan gafe in kan de sa mun dɛsɛlen bɛ ka lawaleya halisa an ka jamana in kɔnɔ a balan yɔrɔ bɛ min Alger gafe in a yɔrɔ koloma parce que armée faiblilen don i bɔra k'a fɔ cogo min na ne y'o fɔ ne ma rébellion si diɲɛ na min dabilala parce que u bɛ kuma fɛ mɔgɔ min ye marifa ta ka an ka malidenw faga fo a ka sago sɔrɔ jagoya fo an ka marifa ta fana k'a kɛlɛ k'a fɔ a k'a dɔn k'a bɛ min ɲini ni kɛlɛ a tɛ se k'a sɔrɔ n'a sera o dan na an sera an bɛ sigi ka kuma Alger gafe in a sɛbɛnna ka sɔrɔ Mali kunbirilen don Mali ye Kidal perdu Mali taara négociation la a faiblilen don donc u ye fɛn min imposer a kunna u b'a dɔn k'a tɛ se ka kɛ o ye kelen a filanan o bɛɛ la ni ne ala ye ne kɛ président ye ne tɛna fɔ k'u ka papier in ta ka bila kɛrɛfɛ an b'a bila table sanfɛ an bɛ bɛɛ wele k'a fɔ min man ɲi a la a filɛ nin ye a tɛ se ka kɛ aw tɛ se ka rébellion wuli jamana kɔnɔ ka mɔgɔw faga ka tiɲɛni kɛ n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ min bɛ perdu o la o ye burudamɛ ni arabu de olu de bɛ kan de réfugiés la olu de bɛ garibuya la jamana min bɛ Mali kɛrɛfɛ ni soldats ye riposte kɛ olu de bɛ sa mais mɔgɔ min bɛ kɛlɛ yɛrɛ wuli u bɛ Bamako u bɛ hôtel la u bɛ 4x4 la u bɛ passeport diplomatique b'u bolo u bɛ wari d'u ma fo fana ka dabila
se ka tasuma do mali la ka tila ka ni segi ko wari kan ka segi ma ka tila ka diɲɛ yala ne bɛ tamasiyɛ dɔ yira u la rébellion déclenchera 2012 député dɔ bɔra assemblée la ka taa fara rebelle kan Haut Conseil de collectivité dɔ bɔra la ka taa fara rebelle kan est ce que aw b'a dɔn u sigilen kana Alger accord in kɔfɛ u ko fo ka rappel ko ye waati min kɛ rébellion la ko wari min kun ka saraw ye député ya ni Haut Conseil la ko wari ka segu ma hali u ka essence min bɛ di député est ce que le gouvernement ye sɛbɛn kɛ ko wari segu ma mais n'an tora la rébellion tɛ ban parce que rébellion kɛra jagofɛn de fond de commerce o ka dabila e bɛna fo siri o bɛɛ la ne b'o f'u ye k'o ka dabila e tɛ se k'a kɛ i sen bɛn fɛ su fɛ tile fɛ su fɛ e bɛ taa rebelle fɛ a bɛ bɛɛ ka tasuma don jamana kɔnɔ ju kɔrɔ tile fɛ e bɛ na yɔrɔ ka yɛlɛ k'a fɔ ko e bɛ Mali fɛ o bɛ dabila a filanan an yɛrɛ an kɛ kɛ mɔgɔ sirilen pour que tubabu yɛrɛ k'an bonya ka danna il faut k'an ka kɛ mɔgɔ sirilen k'an ka armée lajɔ ka kɛlɛminɛnw d'u ma o ye kelen an yɛrɛ kɛcogo an ka yuruguyurugu dabila ni président sigira a tɔgɔ bɛ tiɲɛ u b'a fɔ k'a bɛ yuruguyurugu a kɛrɛfɛmɔgɔw bɛ yuruguyurugu a tiɲɛ a tɔgɔ bɛ tiɲɛ u dalen t'a la tuguni u t'a bonya fo ka dabila n'an seriyelen don an sera an b'a fɔ communauté internationale fana ma aw bɛ min na sisan aw bɛ ka rebelle dɛmɛ ju kɔrɔ an tɛ sɔn ma parce que n'a ye jateminɛ kɛ n'a gɛlɛya rebelle bolo don o don communauté internationale bɛ n'a fɔ ko force d'interposition k'u b'an bɔ ɲɔgɔn na aw nana k'an dɛmɛ an ka se k'an ka jamana ta mɔgɔ min ye armée ta k'an ka jamana kɛlɛminɛnw ta k'an ka jamana tiɲɛ n'an bɛ su la don min na a bɛ na fɔ a ye kɛlɛ dabila mais kɛlɛ tɛna ban o fana fo tiɲɛ ka f'u ye aw nana an dɛmɛ a y'an dɛmɛ tiɲɛ sira kan aw kana an dɛmɛ k'a fɔ i n'a fɔ an ye mɔgɔ minnu ye minnu tɛ ko faamu donc o kuma sugu ninnu fo ka fɔ ka bila en ce moment accord bɛ se ka marcher n'o tɛ ne tɛna fɔ de ko accord min bɛ bila kɛrɛfɛ ni min nana fɔ o ye mɔgɔ min hakili suɲɛ kuma de don parce que fɛn min dilanla kɔrɔlen Mali tɔgɔ la e kana fɔ k'a ka bila kɛrɛfɛ pewu i b'a ta k'a lajɛ min ka ɲi a la o bɛ to yen min man ɲi an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn an bɛ se ka jamana baara ka taa o de ye ne hakilina ye nin ko in na. o fana kɔrɔfɔ faamuyana kosɛbɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ayiwa e kɔni bɛ fanga ɲini na sa an bɛ se ka a dɔn wa an bɛ se ka a dɔn n'i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye i ka projet de société n'o y'a sɔrɔ projet de société a kan ka k'i bolo barisa a bɛ cɛ bɔ 24 bɛɛ bolo n'i bɛ se k'i da maga o la i ka projet de société la ka sanga ni ɲɛta ye ɲɛta ka ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen ma. ne ka projet de société o y'a kuma ba fɔ ka ban parce que ne ka projet fosi a point fɔlɔ o ye ka armée segi comme kɔrɔlen ka fanga don an ka armée la n'aw hakili b'a la français bɛ bandiw ninnu gɛn ka bɔ Mali la 2013 opération Serval avion 4 de y'u ci fila bɔra Tchad fila bɔra France est-ce que aw b'a dɔn ko kɔrɔlen avion 44 o de tun bɛ Mali bolo o avion taara min u y'a bɛɛ tiɲɛ donc an bɛ armée segi a nɔ la o ye kelen a filanan ni lakana sabatira dun ka fa fo ka sabati jamana la ka sɛnɛ dɛmɛ ka bagamara dɛmɛ ka muni dɛmɛ ni mɔgɔw lakana la n'u ye dumuni kɛ ka fa u bɛ se ka occuper a tɔ bɛɛ la ka occuper diinɛ la ka occuper école la ka occuper sport la ka occuper a bɛɛ la o de kama ne ka projet de société a compliqué kelen tɛ caman bɛ n'i sigi an bɛ baara di denmisɛnninw ma o bɛɛ ye kuma fu de gouvernement tɛ baara di mɔgɔ gouvernement bɛ jamana lakana a bɛ siraw dilan a bɛ fɛn créer pour que mɔgɔw ka se ka baara sɔrɔ n'a ye sɛnɛkɛlaw lajɛ sisan minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ u ka baara ye kalo 4 u bɛ kalo 8 kɛ cogo di u bɛ to chômage la alors n'i y'a mɛn gouvernement bɛ chômage ko fɔ olu bɛ diplômé dɔrɔn de kɔ o diplômé ne faut même pas 20% donc o ye de kɛ ne ka projet société lakana dunkafa furakɛli école ani diplomatie ani sport o de ye ne ka kumabaw ye a bɛɛ lajɛlen a kumabaw de ye nin comme ta waati kurulen na se k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ mais jamanadenw k'a faamu hakilabaw min bɛ ne la o de ye nin ayiwa jɛna an k'an kɔ don sa Dr Choguel Kokala Mayiga an bɛ fɛ ka dɔn n'o y'a sɔrɔ e kɛra jamana ɲɛmaa ye misali la n'i ye fanga sɔrɔ e bɛna fɔ k'i bɛna yɛlɛma don an ka sariyasoba in la wa mun n'an bɛ k'a ma ko constitution ba in n bɛna yɛlɛma don a la mun na parce que o constitution in a sɛbɛnnen don kabini 92 u taara France constitution de ta ka na a da Mali kan France constitution olu y'a sɛbɛ k'u ka laadaw
u k'a ladabu k'u ka jamana min kan ka se o de b'u ka constitution la an ka jamana la constitution tɛ se ka marcher ka ɲɛ o de bɛ crise caman lati Mali la donc yɛlɛma bɛna don a la mais pour que yɛlɛma kana don ne tɛna kɛ comme kɔrɔlen mɔgɔ dama dama kana sɛbɛ ou bien ka taa France ka sɛbɛ kana jagoya ka sigi fanga na parce que constitution min mankan wulila kɔrɔlen u taara sɛbɛn France de k'a sɔrɔ dɔnnibagaw bɛ Mali la u tila k'a fɔ gouvernement y'a adopté ka taa n'a ye assemblée est ce que a b'a dɔn ko ministre si m'a ye yanni a ka taa assemblée la mais o tɛ n'o kɛ o yɛlɛma bɛ don constitution la mais malidenw bɛɛ bɛna ɲɔgɔn da lajɛ yanni a ka taa assemblée la o b'a sɔrɔ bɛɛ bɛnna kan comme ça mankan tɛna wuli a la et puis a bɛ kɛ constitution min bɛ se ka jamana baara ka jamana basigi. ayiwa weleda laban jumɛn de b'i bolo sa jeni an ka ni jɛmukan in datugu barisa a bɛ ɲini ka n'i ɲɔngiri sa. wele min bɛ n bolo n b'a fɔ ka fɔ maliyɛnw a ye maliyɛnw a ye da aw yɛrɛ la fɛn min y'an sɔrɔ 2012 kana bi k'an kɛ kɔfɛ jamana ye a ye da aw yɛrɛ la mɔgɔ min bɛ bɔ l'empire du Mali l'empire du Ghana l'empire du Songo ye o jamana tɛ se ka kɛ kɔfɛ jamana ye an kɛra tan parce que ɲɛmɔgɔ ye l'armée janfa ɲɛmɔgɔ ye Mali janfa a ye da aw yɛrɛ la Mali musow ye den wolo ou bien bena den wolo min bɛ Mali hɔrɔnya n'a danbe k'a segin a ma ne b'a fɛ a ka bɔ n ka génération in de la n'a ma bɔ n ka génération in la a bɛ bɔ Mali se ka kɛ kɔfɛ jamana a ye da aw yɛrɛ la et confiance en vous ne b'o de fɔ maliyɛnw n'aw dara aw yɛrɛ la a bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ jamana min bɛ Afrique jamana ninnu bɛɛ ye sisan aw y'a kan an kɛ kɔfɛ jamana ye n t'o fɛ fiyewu o de la n y'i présenter ka maliyɛnw hɔrɔnya u ka danbe k'a segin u ma. i ni baraji i ni ce kɔrɔfɔw faamuyana kosɛbɛ ayiwa kalataw kɔni dɔgɔkun nata kari nata o de ye kalafiliw ye labɛnw sabatira kosɛbɛ aw fɛ MPR fɛ labɛnw bɛɛ sabatira u sabatila n b'a fɛ maliyɛnw ka taa voter ni hakili ye u kana mɔgɔw lamɛn wari bɛna di mɔgɔ ma kɔnɔ la u kana voter ni hakili ye ka jamana dilan. i ni ce i ni baraji i ka ni weleli jaabi la Dr Choguel Kokala Mayiga ayiwa limanaw Sherifla kanubagaw ni de bɛna dan sigi bi ta la sa an bɛ aw fo dan tɛ foli mun na an bɛ an ka bi maa welelen fana an b'a fo ani cɛsiri halisa jamana in dilan cogo la ayiwa an b'a fɔ aw ɲɛna ka an bɛn kari wɛrɛ ani mɔgɔ wɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ walasa ka don babu wɛrɛw la minnu tɛ nin ye aw ni ce aw ni baraji aw ka tulomada la.